Ndiya ɲɛmɔgɔw sɔn te an k'u kɛwale kɔrɔ lajɛ o ye mun k'u faso ye o ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ an man ka fili abada cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen n'an y'o bila u jɔyɔrɔ la caman bɛ bɔ an ka kɔlɔlɔ la ayiwa n'o tɔgɔ ale bɛ kuma so kɔnɔ n'o tɔgɔ ni sɔgɔma k'i fo k'i barika bisimila an bɛ aw ye fo k'a la foli la maaw ma ka taa ko n'o olu ma dɔn n'o o b'an lamɛn a bɛ fo a bɛɛ dɔn kiraman dɔ la ka segin dɔɔnin kɔfɛ la k'u y'an fo ka se ka dɔn n'an ye bɛɛ fo ka bɛɛ dɔn kiraman dɔ la ka foli la ka directeur fo an ye directeur fo ka directeur fo a ka ale an b'a régler la non ani y'a kɛ ale ti ye merci beaucoup donc an bɛ hakɛ to ɲini kɛ n ka donc parce que an bɛ an ka mɔgɔw ma an bɛ direct la o labɛn tun bɛ sen na direct bɛ ka kɛ o kɔnɔ an b'o ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ donc la foli la an ye an ka maaw an ka cɛkɔrɔbaw na an ka jamana ɲɛmaaw ka bɛɛ lajɛlen jɔlen don kiramanton na an bɛ directeur an y'a fɔ an b'a ka denbaya fo ka e yɛrɛ fo nka donc cɛkɔrɔba fa ɲininkali kɛ alhamdulilah an ye foli kɛ o la nka donc an bɛ foli lase aussi aw ye ma aw ye fo nka donc maaw ma b'an lamɛn ka bɛɛ dɔn kiramanton na an bɛ ka bila la nka donc ka bɛɛ drapeau bɛɛ ye comme situation ko ka ca ko kɔnɔ ale hakilinaw la awa bi don a bɛ faamuya a bɛ dɔn bi don cogo la an b'a fili nin kɔfɛ donc bɛɛ tɛ maa sɔrɔ forme na ten cogo la o kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa n'o togo bi sɔgɔmada in na an bɛna da don an ka bi jamana kɔnɔ kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a daminɛ ni lakanabaliya in n'a fɔ laada la an ka jɛmukanw daminɛ na an bɛ don ni lakanabaliya ye n'an bɔra lakanabaliya yɛrɛ kɔnɔna na sa an bɛna don n'an ka baro sen filanan o bɛna tali kɛ fɛn min kan sa o de ye Mali ye plainte min kɛ Faransi contre la n'o togo bɛna kila de o plainte kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna to a don loi électorale la an y'a ye k'a fɔ parti politique kɔni ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'u ka cɛdenw minnu kan ka bɔ ma se k'o kɛ ka taa bila ayiwa ni an y'a ye k'a fɔ jamana in kɔni gɛlɛyaba b'a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi tiɲɛ don gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na sa nka n bɛ hakili bɛ taa de la n'o togo bɛna hakili dɔw kan maa caman kɔni kelen bɛ k'i bolo ɲɛsin minisiri min bɛ yen an ka dunkafa ni fɛnw kunna maa caman kelen bɛ k'i bolo kɔni ɲɛsin ale ma nin waati la k'a dɔw yɛrɛ f'a ka walan sɛmɛ n'o tɛmɛna ka wele waati ma ta an tɛgɛ ma an bɛ don ni baro sen wɛrɛw ye n'ala ka jɛ inshallah n'o togo lakanabaliya k'i fo k'i barika da donc ma ala ne waati la bɛɛ dɔn kiramanton na i y'a fɔ cogo min an b'a daminɛ ni lakanabaliya ye kosɛbɛ tɛmɛnen kɛra k'a fɔ ni tile fila in na gɛlɛn caman kɛra o gɛlɛn caman in kɔnɔna na ka daminɛ 20 août la datuw ni ɲɔgɔn seegin ka 14 août la ka taa an ta 14 la mɛ ka min kɛra semaine kɔnɔ ka taa ɲɛfɔ 20 août la ka jateminɛ kɛra k'a fɔ 13 heures n'o kɛra an ka Jacob Bonti dɔ ye n'o bɛ Kidali mara la Kidali ka bɔ Kidali ka taa Menaka fan fɛ attaque dɔw bɛ yen nka donc terroriste y'a ɲini nka donc k'a kɛ an ka armée faama contre la maa fila nka donc olu banana an fɛ yɔrɔ la terroriste a kɛra cogo min o ye min fɔ nka donc maa kelen kɔni o sera k'o su ye gɛlɛya kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ la donc maa caman su caman ko y'u ta nka donc o taara n'o yɛrɛ u ye jateminɛ kɛ olu fɛ n'i y'o ka maa fara a ka gɛlɛn i ka su sɔrɔ ka taa n'u ma dɛsɛ ka taa o tɛ taa ka su to yen o ka arme in n'an b'a fɔ a ma ko PM 5 sɔrɔla PKM nka donc n'o kelen o minɛna o tɛ 6 ye wa ani o bolila k'u ka chargeur dɔw to yen jateminɛ kɛra k'a fɔ le 14 août après que armée malienne donc ye frappe dɔ kɛ précisément le 13 a kɛra vers 0h38 a kɛra o ka base fila bɛ yen n'o ye terroriste ka base ye o sera ka fɛn bɛɛ kɛ ka olu sɔrɔ ma donc ka la gosi ka o gosi ka tɛmɛ n'an b'a fɔ Katiba ka base ye n'o ye Sema ye base dɔ bɛ o ka yɔrɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko Sema a kɛra forêt n'o ka tuba dɔ bɛ yen ka donc ko Goudounou
à 30 km de Mondoro. Maa min faala toro du suka yɔrɔ la a sera ka kɛ mɔgɔ 22 ɲɔgɔn ye o sera k'olu fa jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na u ka terroriste ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Umaru Ngoyiba ani Abdulrahman Ngoyiba olu ma ka dɔn ko olu sera k'olu fa jateminɛ kɛra aussi k'a fɔ maa 37 olu banana maa 37 olu banana ka dɔn ko o jateminɛ kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi dugu min ka dɔn ko na 18 heures vers 16 heures dugu dɔ ka dɔn ko n'an b'a fɔ o ma ka dɔn ko dugu in ka dɔn ko ni on boli fan fɛ à 32 km donc o dugu ka dɔn ko faako dɔw kɛra ka dɔn ko terroriste dɔw ka dɔn sera ka olu maa dama ni ka dɔn fa o yɔrɔ la le 18 août n'an b'a jateminɛ kɛ k'a fɔ armée ye offensive dɔ kɛ Sofara mara la dugu min n'an b'a fɔ ma ko Dumbo à 32 km de Sofara terroriste maa 7 ka dɔn olu fara marifa 2 ka dɔn n'o ye AK-47 o minɛna ani karabine chinois ka dɔn o kelen minɛna k'o bolo jateminɛ kɛra k'a fɔ le 18 août kelen na vers 18 heures Fama ka dɔn le 25 km ka dɔn de Boni région de Douanza o ye terroriste 7 ka dɔn ko o ye terroriste an ka armée maa 7 banana ka attaquer na terroriste mɔgɔ 7 ka dɔn o y'o fa marifa ka dɔn ko 8 ɲɔgɔn minɛna tayiwafin 2 minɛna ani chargeur caman moto 18 minɛna o la ani jateminɛ kɛra k'a fɔ o ka su dɔw bɛ yen ka taa o taara n'o ye le 19 août vers 15 heures jateminɛ kɛra k'a fɔ avec l'appui de la 3e dimension n'o ye armée de l'air ye o ye frappe dɔ kɛ n ka taa dugu min n'an b'a fɔ ma ko Sema toujours à 24 km de Boni bilan ka taa 30 terroristes neutralisés secteur min ka taa n'an b'a fɔ Ɲono mara la ani Jabali an ye armée ka taa sen ka taa baara dɔw kɛ ka taa parce que bi Sukoyi kura min nana n'an b'a Sukoyi 25 o y'o ka frappe fɔlɔw kɛ Ɲono ani Boni fan fɛ ye bundeliw kɛ donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ka taa donc o ye tiɲɛniba don terroriste ka yɔrɔ dɔw la ni Ala sɔnna communiqué bɛ laban min na bɔ ka taa Dirban na ne y'o na ni kumakan min ye ka taa an b'o ɲɛfɔ jamanadenw jateminɛ kɛra k'a fɔ nin bɛɛ kɔnɔna na nin semaine kɔnɔna na baaraw kɛra yɔrɔ caman frappes kɛra donc Joyila fanfɛ yɔrɔw la ani jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi an ka maaw ka dɔn n'o ye ne balima ye mercredi don o taatɔ la sugu la n'an b'a fɔ o ma ko les forains o kan ka taa Sofara sugu la o ka dɔgɔjɔ la ka dɔn o ka charrette n'o ye wotoro ye o yɛlɛla o ka bɔnmu in kan donc maa 4 olu bɔra yɔrɔnin kelen an bɛ tasibila kɛ k'a lase o ma dugu min n'a bɛ fɔ o ma Kolebala donc an ka maaw don min bɔra Bakasi mara la ka taa sigi dɔgɔnɔw bolo donc an bɛ aussi information min di Sanga fan fɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ tile 2 min na sanjiba kɛra so kelen binna maa 7 sara kɔnɔ mɔgɔ 1 banana ni ye jateminɛ kɛ nka nin semaine kɔnɔna na kunnafoni min sera anw ma Mali yɔrɔ caman terroriste min fagala ka taa terroriste 70 bi kɔnɔntɔn ka taa k'o de fagala ka taa par l'armée ani ka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ armée sera ka baara caman kɛ ne tile damani na ka taa nin kɔnɔna na min b'a to ka taa dɔn ka na se ka jɔnjɔn f'o ye ka dugawu k'o ye hali bi ka taa maa o maa bin n'a kɔnɔna na et le chef d'état-major général des armées depuis 1 semaine a bɔra a ye tournée daminɛ a bɛ fɛ ka région bɛɛ kɛ
a ye Sikaso kɛ a ye Segu kɛ Mopti maraw nata donc bi nka donc a bɛ taa la nord kɔnɔna na donc a b'olu bɛɛ kɛ nka ka sɔrɔ ka segin ka don donc o baara min bɛ kɛra nka donc ale maa o maa bɔra o ta kɛra ni avion ye nka o ta kɛra ni nka donc o b'a kɛra ni mobiliw de ye armée de l'air nka donc a bɛ kabakolo sécuriser la baaraw de kɛra nka donc pour que jamanadenw ka se ka taa yɔrɔ bɛɛ ka se ka taa yɔrɔ bɛɛ la dankari bɛ kɛra nka donc terroriste la Bankasi maraw la Koro maraw la donc ka se Douaza fan fɛ fo ka yɛlɛ ka se nord kɔnɔna na donc an bɛ foli lase cɛmalenw ma kɛlɛkɛyɔrɔ la ka k'a fɔ ka fɔ maliyɛnw ko min kɛra ka taa insécurité ko la ni dɔwɛrɛ b'i bolo ka bana ayiwa an b'a ye k'a fɔ l'armée kɔni elle monte en puissance armée bɛ yɔrɔ min na u bɛ yɛlɛla ni puissance ye an bɛ ɲɛmaaw fana fo n'u ka minɛn kura minnu ni u y'a sɔrɔ minɛn kura ninnu fana baara daminɛna n'u ye a ma kɛ fɛnw ye fɛn minnu n'u taara san ka na kɛ soparla ye u kɔni bɛ baara la kɛnɛ kan dɔw dogolen don jamana kɔnɔdenw na ayiwa mais n'u tora an bɛ nin kɔnɔna na mais an y'a k'a fɔ mɔgɔ dɔw fana b'a k'a fɔ ko fo ka nin matériel ninnu sɔngɔ fɔliw daminɛ ko k'o fɛnw kɛ est ce que o fɔtumaw ye sisan ye est ce que mɔgɔ kan k'i da don avion sanko kumaw ni matériel sɔngɔ donna yɔrɔ min na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɔ nin kɔnɔna na don dɔ est ce que nin kumaw tɛna kɛ kɔfɛ u yɛrɛ da ma fɔ wa. n'i ye jateminɛ kɛ jamana o jamana ka taa siya bɛ sori la an bɛ yɔrɔ min na donc gɛlɛya min bɛ yen jamana kɔnɔna na Mali ye jamana siya min ye nka k'a fɔ kɛlɛ ka kɛ nka donc dɔ ka fara saraw kan donc continuer ka baaraw kɛ tiɲɛniw bɛ kɛra yɔrɔ dɔw la. Il est important que en hakiliw ka se ka don a kɔnɔna na ka fɛn dɔw ɲɛnafɔ bi nka donc k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko ka armée sɔngɔw fɔ a bɛ jɔn de arranger jɔn ka c'est-à-dire an bɛ mun nɔfɛ a kɔnɔna na a bɛ mɔgɔ de gayi kama na surtout ni jateminɛ kɛ Mali den juguw de se k'a fɔ a bɛ yɔrɔ parce que a kɛra cogo cogo ni armée sanna wari de bɛ don a la. a bɛ dɔ la armée man a bɛ san cogo cogo cette situation dɔ bɛ yen a bɛ contrôler cogo di wari tɛ se ka bɔ k'a di Sadio ma min ka d'a ye k'a ka kɛnɛ ni wari dira a ma wari kan ka bɔ ni sira min ye o bɛ yen ka d'a ma wari kan ka contrôler cogo min aussi o sira bɛ yen ka dɔn k'a fɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ situation min na an bɛ guerre la ko k'a fɔ ka dɔn mun de donna matériel la ni kunun maa min tun y'an y'o kuma kɛ n'olu tun bɛ yen Ibrahim Boubacar Keita ka mɔgɔw ka dɔn ko olu bin ka bi olu bɛ kɔfɛ ka dɔn ko olu bɛ opposition la dɔw dalen bɛ Côte d'Ivoire fan fɛ n'olu de bɛ kule la bin ka dɔn ko k'u ka dɔn ko parti min bɛ yen ka k'a jira k'a fɔ ka dɔn ko bi olu bɛ contrôle kɛ kunun tun bɛ min 1230 milliards donna armée na détourné la ka dun cogo min na o tun bɛ min. n m'o kun fɔ dɛ. Comment est-ce que tu mets a ye kun b'a dɔn. Bien donc pourquoi o kɔrɔtɔlen don i bɛ se k'a fɔ i tɛ mɔgɔw de fɛ mais bi baara min bi kɛra i ɲɛ bɛ marifaw la i ɲɛ bɛ ka donc baara kɛcogo la donc bi i bɛ mun de réclamer ka donc pour que kɛlɛ ka se ka ɲɛ kala. Vraiment ko juguya dabila an ka Mali jɔ. Parce que ni hakili b'a la hali CNT la colonel dɔ minɛna a fɔ ko min bɛ fɛ ka coup d'état kɛ le moment où Choguel passera a bɔra en tant que colonel ka jɔ ka dɔgɔ jamanadenw ɲɛ ko minɛnw de sanna joli donc c'est que n jiginna jaw la n jiginna la parce que il était très proche de jaw a fɔra cogo min parce que a tun bɛ sini de la donc o cɛ in ka dɔn ka se ka bɔ ka nin kuma fɔ devant le peuple malien ka dɔn ka surtout c'était pas un civil un militaire donc a ye ne dabaliya ta. Ale tun kan ka ɲininkali kɛ 1200 milliards o taara min a tun kan k'o komi ale bɛ fɛn kɛ la ale tun kan k'o kɛlɛ. C'est ça la question mais min don ka donc o y'o ko banaliser o don a tɛmɛna parce que hakili la Choguel ɲini cogo don mais n ka min don c'était ka donc s'attaquer ka donc ale ta a ma bɛn min ma a laban in ka coup d'état fari donc komi a ko in o y'a mɔmɔ k'a da cogoya dɔ la hali an tɛ information sɔrɔla la jɔni jɔni b'a ko la ka donc an t'a dɔn fo ka na se nin yɔrɔ la bi aujourd'hui k'a fɔ k'i bɛ minɛnw sɔngɔ demander pour moi situation wɛrɛ bɛ yen qui est la priorité de gagner la guerre
qui est la priorité à la matériel sort, qui est la priorité à la mamie combat, qui est la parce que combat. Donc au barreau de baisser la vie. Donc même dire depuis une fois à Tchane, sans tourner quoi. Et vous voyez que mis son armement cool en son temps avec la loi de programmation militaire, à ma dit malien d'infouille, à ma dit gouvernement fouille. Mais ils vont voir que derrière ça, oui, cadeau et à quel dos, au voir les pas fait ma voix. Donc aujourd'hui, pour moi, la priorité, c'est de créer des conditions pour que notre armée capte la condition. Mais nous, il y a des structures appropriées, même la ligne de la gérer tout pour que contrôler quelqu'un dans le tout parce qu'aujourd'hui, mieux voir les baignes fort, car faut que nous la tchoumi, voir le sol la tchoumi, donc car que ce soit une fois dans le diamant gestion là, d'où tu sais que dans les cas d'où gestion beke faut qu'à fond dans il drôme mais sur drôme mais voilà il faut faire comme ça il a mal que subhanallah ay hanum to ko ameta ala ka kili nyman duma ala ka mali kanendo udusu kunna parce que amba donc afo lu kon miro na koni wa donc afo utabe uni mali de onde ni nyoche sabu mali de onde ko kutu fetu koni donc ko se ku dade ko sa fendo ko sa ni fendo sinon ni malo na kana malo ya malo da utai ay hanum to kam dana nga bodo se flana anya ka fanga jamana marabo koni willa ka plainte la do kirangere na anga frasi kama nu to plainte ma chara anya yo halsa malidin do kumba fo chaman be mun be ningali kela ko amba fo ko franci ye entra yi franci ni ke franci ni ke ko prevu ba an bolo olawa est-ce que aywa prevu mu yi dal fleni an ma jamana marabo fe jebe nyana aywa ulukanga ga tugodi ulukanga mu fo sisa Jamana kɛra cogo cogo Modibo ye kuma dɔw fɔ c'est important adamadenw k'a faamuya jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan ka tubabuw gɛn ko ka taa o y'a fɔ ko bɛ segin ka na Mali kɔnɔ cogoya wɛrɛ ka taa a kɛra cogo cogo ka taa o sera ka segin ka na mais n'i ye jateminɛ kɛ bi ni États-Unis attaqué la ni France attaqué la a jamanaden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ka taa k'u ka jamana o dɛmɛ jamais État ye américain État ye français min b'a fɔ k'an ka jamana jɔ ta i b'a den lankolonsiya i b'a ye Mali de kɔnɔ i b'a den kuntasiya ye Mali de kɔnɔ mais a man kan ka balan na parce que Modibo y'a fɔ a ko musow cɛw n'aw dɛsɛla ka gosi jala musow n'aw dɛsɛla ka tafew kɔnɔ a bɛ den lankolon wolo n'a ye den lankolon bange o den lankolon bɛ jamana ci subhanallah Mali tɛ ci dɛ donc pour éviter o ka kɛ f'an ka s'an yɛrɛ an ka den sɔrɔ min bɛ kɛ duwawu den ye an ka den sɔrɔ min bɛ kɛ kabila den ye an ka den sɔrɔ min bɛ se ka don bulon kɔnɔ o denw o tɛ foyi fɔ ni jamana ka fara ɲɔgɔn kan o ko tɛ o tɛ foyi fɔ ka adamadenya dilan o tɛ foyi fɔ pour que jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ bi maa min b'a fɔ ko preuve i yɛrɛ ka jamana na i ka taa sɔrɔ maa dɔ n'i fa di ɲɔgɔn na a kɛlen k'i fa di ka taa dɔn k'a da b'a bolo a kɛlen k'a da a tɔgɔ a da ci e sigilen don ko pour que k'i fa dɛmɛ ko fo i fa ka preuve di ka taa dɔn cɛ jɔ de b'i fa o ye den siya jumɛn o den lankolon siya o de bɛ bin ka taa dɔn ko bɛ preuve ko kuma fɔlɔ musala ka taa dɛ o de bɛ preuve ko kuma fɔlɔ mais i b'a jateminɛ k'a lajɛ e tɛ se ka kɛ kabilatigi ye e tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye e tɛ se ka kɛ halala ye i ka jamana ma lahara bɛ ɲininka fɛn kelen na o y'i ka jamana ko k'a fɔ i ka jamana ni faransi bɛ ɲɔgɔn na k'i bɛ preuve ko kuma fɔ surtout e ka preuve i b'a ta journaliw de kɔnɔ e ka preuve ko tɔ Jeune Afrique y'a sɛgɛn Jeune Afrique ye jɔn ye journal ye jɔn ye adamaden komi e ye ne an de ma se ka bila a kɔnɔ olu ye kuma laselaw olu ye mɔgɔ fɛ mɔgɔw ye olu bɛ balo de la donc jateminɛ kɛra k'a fɔ
jamana ni gɛlɛya bɛ jamana kan jamanaden sɔbɛ bɛɛ kan ka wuli ka jamana bɔ gɛlɛya kan o don prévu ko kuma tɛ fɔ o don an ka danbe bɛ segin an ma cogo di o don an ka hɔrɔnya bɛ segin cogo di o don fantanw bɛ se ka balo cogo di o don fantanw bɛ dumuni sɔrɔ k'a dun cogo di o don sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ cogo di baarakɛlaw bɛ se ka taa cogo di maaw bɛ se ka taa sugu la cogo di ka sɔrɔ ma faga o baaraw de kan ka kɛ ni da bɛ se ka don la ka maaw kalan o la ka baara kɛ ka pour que jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ kumakan min bɛ bɔ i da hɔrɔnya min bɛ bɔ i da danbe ni halaladenya min bɛ bɔ i da o bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan i b'o de ɲini ka kɛ i ka kuma bɛ se ka fɛn min mɛ k'a fɔ i ka jamana ko preuve an ye lɛtiri min ci Nations Unies la jateminɛ de kɛra k'a fɔ nansaraw ka avion donna anw ka dugumakolo kan an ka sankolo kan ka se ka don ka bɔ an ka kabakolow la a kɛra siɲɛ 52 ɲɔgɔn o kɛra ɛri min na a kɛra don min a kɛra waati min na a bɛɛ sɛbɛnna ka se k'a di bi minɛn dɔw b'an bolo min b'a dɔn o donna ni avion ye mɔgɔ joli bɛ avion in kɔnɔ avion numéro ye nin ye avion y'a kɛ tan o y'o ka transporteur fa o ma sɔn ka kuma anw fɛ anw kuman'o fɛ o ye manœuvre dangereux kɛ nka an ka avion dɔw tatɔ la o taara ka k'a fɔ avion coincé hali ni avion ye nka dɔgɔ hakilina dɔ kɛ dɔrɔn avion to bi o kɛra don o ka satellite o y'o ka min kɛ o ka donu o taara an ka kan na ka maaw filmer ka kan kɔnɔna filmer attaque ka tila ka kɛ tesi an y'a ye baaraw kɛra cogo min mobiliw bɔra ka taa fɛngɛ la Niger ni ka taa Burkina fan fɛ ka na cogo min an ka kan kɛra cogo min avion tɛmɛna kanw kan cogo min an ka mɔgɔw taatɔ la ni ka taa ka fɔ remplacement min kan ka kɛ ni militaires kan ka yɛlɛma kɛ an ka mɔgɔw taatɔ la o y'o ka avion boli ka taa sanfɛla la ka n'o bagabaga cogo min an ka mɔgɔw ma sɔn ka taa bi o ka jan kɔnɔ cogo min o bɛɛ de bolo ko an y'a fara ɲɔgɔn kan don waati a kɛra hɛrɛ min na k'a bɛɛ bila ka taa Nations Unies ka tila ka farajɛ ma 37 olu su yera yɔrɔ jumɛn a fɔra k'a yera ka tɛ tesi tigɛ dɔ bɔ kuma fɔlɔ o bɛ min fɔra k'a yera tesi donc nin baara min bɛɛ kɛra hakilina min bɛɛ kɛra a yira la Nations Unies na k'a fɔ aw ko faransi min ko k'a bɛna anw dɛmɛ an ye jateminɛ kɛ ka taa faransi tɛ fɛ k'an dɛmɛ donc o kɔnɔna la faransi kan ka anw sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka tiɲɛni barika don an na n'o ye G5 Sahel ye an y'a yɛrɛ sama ka bɔ o la bi Niger président o président min ka taa n'o vient anw lagosi Bazoum o de bɛ boli la bi o ka maaw ani ka taa Tchad mɔgɔw ko anw ka na diyagoya ka don a la an ko k'an y'an kɔ don min na n'an ye daji to min na aw tɛ faden to tubabuw bɛ fɛ ka don o hakilinaw de k'a fɔ ka taa ko bɛ baara kɛ n'o ye parce que bi an bɛ yɔrɔ min foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ contrat banna accord t'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka baara de kɛla jiriya kɔnɔna na an n'an ka partenaire ka taa ani min suwati n'a bɛ fɔ ko ma ko Russie anw ni olu ni Russie ka différence ye mun ye anw fɛ Russie t'a fɔ ko mɔgɔ si kana taa an bara i ye jateminɛ kɛ kɔsa na Iran nana olu nalen ka taa komi nalen ka taa fɛn o fɛn n'an b'a fɛ n'o ye sɛnɛkɛ cogoya n'o ye bagan mara cogoya ye n'o ye technologie n'o ye armée ye o bɛna bɛɛ d'anw ma an ka coopération na ka taa an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. Alhamdulillah. Turquie la même chose Chine la même chose mais français ko k'olu ko parce que jamana ye olu de ta ye olu de y'a colonisé min ka d'u ye o de bɛ kɛ donc o bɛ fɛ a ka kɛ cogo min a bɛ kɛ ten o bɛ kuma anw de tɔgɔ la n'o ko an b'a bila yɔrɔ an b'a bila yen n'an kan tɛ sɔn kɛlɛw bɛ kɛ n'an kan tɛ sɔn maaw bɛ fa n'an kan tɛ sɔn ɲɛmaa dɔw bɛ ta ka cɔngɔ anw kun parce que olu de b'anw ka nafolo dilan an ka CFA bɛ dilan yen seeri ko don min ka d'o ye o bɛ maa dɔ ta maa lankolon dɔ ta ka wari ta k'a d'a ma ka miliyariw d'a ma ko anw ka jamanadenw ko tɛ ko dɔn ko parce que wari kama ko bɛ se k'o yɛrɛ feere donc ko ka na wari d'o ma ka tila ka élection san k'a d'o ma komi n ka dɔn ko ɲɛmaa dɔw bɛ yen n'olu ko hali n ka dɔn ko 30 ans o bɛ mɔgɔ san faransi bɛ ka wari tirer komi n ka dɔn photocopie ka na ta k'a d'o ma o bɛ maaw faga de président bɛ ka d'o fana imposant ala k'an kisi o de ma. Ya Rabbi ya Rabbi. baara o baara bɛ kɛra de k'a yira n ka communauté internationale la n'i y'a jateminɛ Nations Unies na o mɔgɔ 5 de ye n ka permanent ye mɔgɔ 10 tɔ bɛ yen jateminɛ kɛra k'a fɔ hali n'an ye nin kɛ k'a fɔ ko nɔ bɛ bɔ a la o tɛ bi a yirala de k'a fɔ
partout dunia latigɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko France bɛ janfa na k'a yira Nations Unies mɔgɔ la surtout bi Chine de bɛ ka taa bɔ Nations Unies géré la o hakilinaw na jateminɛ kɛra k'a fɔ o k'anw ye k'an to yen an ka baara kɛ o baara min bɛ kɛra a yirala bi mais o baara o bɛɛ la den dɔw bɛ yen k'a fɔ k'an ka na ni prévu n'o ka na ni prévu ye Mali denw yɛrɛ Mali den dɔw k'an ka prévu n'an jugu an y'u ye ka to ka fɔra o la k'an ka na ni prévu ye donc voici en gros min don a kɔni dabɔra mais ne ma min faamuya olu ye kiiritigɛlaw de ye wa olu bɛ nin fɛnw ta k'u gosi ɲɔgɔn na an ko ko prévu b'an bolo prévu t'an bolo an ka na ni prévu ye olu ye kiiritigɛlaw de ye wa kunnafonidilaw de don wa ou bien lasɛlikɛlaw de don lasɛlikɛlaw don ka kuma lase journaliste tɛ donc min don kuma la fɔlɔ don parce que min don un journaliste i bɛ sɛbɛnni de kɛ un journaliste i bɛ analyse de kɛ i b'a sɔrɔ a mɔgɔlankolon min bɛɛ b'a baara kɛra o bɛ mɔgɔw ka son de ta ka jouer o b'a fɔ k'an y'a mɛn Jeune Afrique de kan an y'a mɛn journal du continent de kan an y'a mɛn Latɛnɛ de kan parce que olu ye cidenw o bɛɛ la o mɔgɔ dɔ de ka ci la o bɛ mɔgɔ dɔ de ka ci la o bɛɛ la maliyɛn den dɔw b'o kɔ ten parce que olu nana mɔgɔ bilasirana de la diɲɛlatigɛ kɔnɔ olu tɛ don da la o densiya ninnu jamana ka taa mɔgɔw y'a f'an ye ko n'an ma se ka tafe bolo la n'an ma se ka kurusi bolo la a bɛ den lankolon bolo buɛ an b'o de kɛnɛ buɛ ayiwa n'o tɔ o kɔni kɛra baara ye o maa kelen minnu fana tilala k'a fɔ tuguni k'an y'an teriw gɛn tubabuw y'an teriw ye an ye barikani gɛn an ye fɛngɛ ninnu bɛɛ gɛn ayiwa ko an nana se fo a tɔgɔ u b'a fɔ cogo min na olu an ye an terilaka bɛɛ gɛn ko wala an bɛ se ka mun k'a yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na maa kɔni tɛna diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko parce que ko i teri bɛ n'i balo k'an y'an teriw gɛn maa kɔni tɛna diɲɛlatigɛ kɔnɔ k'i teriw de b'i la an teri ye faransi ye hakili la anw ni faransi ma deli ka kɛ teri ye depuis le moyen âge an ka cɛbali o cɛbali kɛra diɲɛlatigɛ kɔnɔ Mali de kɛra jamana ye ka taa min ma sɔn tubabu ka don anw fɛ depuis en 1800 an ye kɛlɛ daminɛ ka taa fanga dɔgɔ la France France y'a fɔ ka taa ko le Mali ko peuple intelligent peuple ingénieux peuple là donc il faut toujours les maintenir dans la paix ko jamana min don o bɛ kodɔn o hakiliw bɛ baara kɛ maa min don o tɛ sɔn jɔnmaya mais k'a y'o lajɔ a ka fɛn bɛɛ kɛ kɔngɔ b'o minɛ parce que k'a n'o kɔnɔ fara o bɛ se ka latɛ kow tiɲɛ faransi y'o lɛtiri de bila san'o ka taa o yɛrɛ dɔgɔma ye o et donc n'i ye jateminɛ kɛ a dabɔra o de kama o den dɔw fana bɛ yan k'a da kan bi ni min y'o ye k'a fɔ o hakilina min fɔra k'a fɔ jamanaden dɔw bɛ ka taa u b'anw fara la o tɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan jamana min ka taa depuis lawale la Modibo nana a ye hakilinaw ta k'a fɔ anw ka Afiriki bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nanfaraw yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ Algérie ka taa Afrique du Sud anw ye maaw former ka maaw bila ka taa kɛlɛ la ka marifa ta k'a di Algérie ma ka marifa ta k'a di Afrique du Sud ma ka baaraw kɛ ka taa Angola ka taa jamana caman kɔnɔna na Modibo y'o baara bɛɛ planifié pour que k'a fɔ Union soudanaise RD ka baara kɛ maa o maa ni jugu don a ka kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ et que Union africaine ka kɛ ko ye min b'a to jamanadenw ka taa an b'a fanga fara ɲɔgɔn kan ka jamana kan ka taa développer farafin man kan ka ɲɔgɔn fa farafin kan k'o tigɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka taa de k'o don k'a fɔ an ka souveraineté an pɛrɛnnen don k'a bila pour que jamana ka se ka taa ɲɛ Modibo y'o baara min kɛ an continué n'o de fo ka n'o hakilinaw ta bi pour que jamanaden tɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan donc c'est pour ça n'i ye jateminɛ kɛ kɛlɛ caman kɛra diɲɛlatigɛ kɔnɔ Mali Afiriki kɔnɔna la anw sen t'a la an kɛra a ban sababu ye donc baara min kɛra Modibo fɛ a ye hakilina min ta o don jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili kɛ ka taa pour que jamanadenw ka kalan a ko dictature bɛ yen ko Mali ka jamanadenw ka dictature de tun bɛ yen o don pour que jamanadenw ka se ka hakilina dɔw ta an ka se ka bɔ a kɔnɔna na ni min y'o baaraw kɛ min y'o ye tɔ min y'o ka taa kalan minɛ olu adamadenw ka taa olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan hali bɛ ko maa tɔ damadɔw bɛ jamana kɔnɔ min b'a to jamana bɛ bɔra gɛlɛya kɔnɔna na donc bi an hakili la an kan ka Modibo fo a maa o maa ye baara kɛ ka taa o kɔnɔna na mais maa o maa kan ka Modibo exploiter k'a kɛ i n'a fɔ ka taa ba Modibo ale ye min kɛ ka taa an b'o ta ka mɔgɔ tɔw kɛlɛ n'a ye k'a sɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn Modibo ye min kɛ aw yɛrɛ ka yecogo ni Modibo ka yecogo tɛ kelen ye aw ka hakilina ni Modibo ka hakilina tɛ kelen ye caman bɛ Modibo kuma fɔ o tɛ Modibo faso yɛrɛ dɔn caman bɛ Modibo kuma fɔ o tɛ Modibo ka hakilina
hakilinaw dɔn caman ye kuma bɛ kuma fɔ o b'a fɔ parce que n ka sɔrɔ a la mais min don ka da kan olu tun ye mɔgɔ ka dɔ kɛ baaw ye bi n'i ye jateminɛ kɛ o hakilina min kan ka ta Mali ko la o ye hakilina ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka hakilina dɔ ta pour que an ka bɔ gɛlɛya la dun ka fa ka se ka sabati tubabu ye min fɔ k'a fɔ ko k'an bila ka kɛ gɛlɛya kɔnɔna na kɔngɔ k'an minɛ pour que an ka bɔ kɔngɔ kɔnɔna na baaraw ka se ka kɛ jamana nafolo ka se ka don jɛya so dɔ la baaraw ka se ka kɛ hakiliw ka se ka ta denmisɛnninw ka kalan o kalan ka se ka kɛ sababu ye min b'a to jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o baara ka kan ka bɔ donc an b'o hakilinaw de kɔnɔ an ka yecogo y'o ye an ka yecogo an'an ka lamɛncogo an ka parti la o y'a hakilinaw ayiwa n'u tugu o tɛ baasi ye halisa an y'o de fɔ an bɛ taa ni an ka barosenw ye halisa Mali kɔni n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye n'a tiɲɛna fana a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de mais an tɛ dugawu kɛ b'a fɔ ko Ala kana tiɲɛ Ala kana Mali tiɲɛ Ala kana Mali to fana a den juguw bolo ayiwa n'u tugu halisa an bɛ taa ni an ka barosenw ye barosen min ni o ye sabanan ye an y'a ye k'a fɔ électoral ko kɔni nana kɛ ayiwa a nana fɔ EJICO la ko parti politique 200 nin kɔ k'u ka farali ɲɔgɔn kan k'u ka se k'u ka choix kɛ walasa u ka mɔgɔ minnu bɛ taa sigi ka élection ko kuma kɛ an y'a ye k'a fɔ ni Mali ko don est-ce que nin sera nin na aw ka dɛsɛ ka maa yira bɛɛ dun bɛ bɛɛ dɔn bɛɛ b'a dɔn min ye anw ka se ka dɛsɛ ka bɛn ka aw ka choix kɛ est-ce que o mɔgɔ minnu sera k'o kɛ ni jamana nana kalifa olu la sini olu bɛna se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan wa a ka gɛlɛn parce que bi hakili la baara kelen min kan ka kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ kɛ an kan ka fɛn kelen min kɛ jamanadenw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ma da ko ni sini ni nin transition in ma jamanaden jumɛn de bɛ sɔrɔ min bɛ se ka jamana in mara baara in bɛ kan ka kɛ o de kɔnɔna munna an b'o fɔ bi an bɛ kɛlɛ min kɛ ka taa min y'anw cun dingɛ in kɔnɔna na olu sigilen don kan kɔnɔ siga t'o la o ye nafolo suɲɛ wari b'o bolo maaw tugulen b'o kɔ hakilina ko kɛ parce que Mali ko tɛ olu fɛ ka taa anw an ka denbaya an ka kabila ani an ka parti groupe an ka se ka balo olu mɔgɔw bi o sigilen don k'anw kɔnɔ o ni nasaraw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara jumɛn de kan ka kɛ sini ni nin transition banna hakilina jumɛn de kan ka kɛ c'est pour cela anw ka yecogo la bi chef de parti politique olu kan ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ parti politique min tiɲɛlen n'olu ma deli ka don kalamu ko la n'u ɲɛmaa ma deli ka dɔn suɲɛni ni namara ko la olu ka fara ɲɔgɔn kan pour que hakili kura kan ka ta baaraw kan ka kɛ anw yɛrɛ y'o baaraw daminɛ bi parti kura denmisɛnninw an ka ca ni an mɔgɔ 10 ɲɔgɔn parti 10 ni Ala sɔnna ma da semaine natɔlaw la an kan ka an bɛ min ma ko force du changement ka tɛgɛnɔw bila papier dɔw la pour que anw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka maaw lajɛ kelen kelen min bɛ se ka fara anw kan jamana kura in kan ka se ka sigi cogo min parti ba min ye bɛɛ ye jamana ta tiɲɛ o ye jamana ko ban ka danbe ko ban ka hɔrɔnya ban olu bɛ cogo cogo olu ye kolon baw duma bɛ yɔrɔ min ka to o y'a kɛ ten k'an ka terrainw bɛɛ ta k'a feere ka corruption ka dɔn wara jamana kɔnɔ ka jamana ta tiɲɛ bi ka taa dɔn ko la fɔ min ma appel d'offre marché ka taa sɔn ka 10 millions gré à gré o nana k'a kɛ à peu près jusqu'à 200 k'a kɛ à peu près ka dɔn ko à 250 millions pour que ka dɔn ka se k'o yɛrɛ sukɔrɔ ka jamana nafolo ban pour que o parti min y'o kɛ ka taa o don ka taa dɔn ko wele kana se olu ma ka na jamana ko la donc o baara min bɛ kɛ la o de b'a to ka taa dɔn ko sini ni élection kuraw kɛra hɔrɔn danbetigiw halalaw u ka kan na politique la pour que mɔgɔ nafolo ka bɔ yen o baaraw bɛ se ka kɛ ka taa parti kuraw de bolo o baara bɛ se ka kɛ hakilina kuraw de bolo parti kɔrɔ min ye tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ pour que maliyɛnw k'u kɔ don o la anw k'o baara ayiwa n'o tɔgɔ halisa an kɔni y'a ye k'a fɔ o kɔni bɛnbaliya kɔni o nana minisiri kɔni nana u y'a kɛ tirage sɔrɔ ye ayiwa an kɔni m'a dɔn k'a fɔ maa minnu taara u ka mɔgɔw la est-ce que i bɛ se ka u ye cogo di kɛra bi ne ti tɛmɛ kɛ don min loi in bɛ ta ka taa dɔgɔnin de ye émission kɛ kosɛbɛ o kɛra mɔgɔ y'a kɛ i n'a fɔ chauffeur de ka loi dɔgɔyamaw kɛra fɛnw kɛra CNT kelen o kɔrɔ ko disi bɔ k'a fɔ baara in ko y'a kɛ ka ɲɛ depuis o don anw siranna k'a fɔ k'o tun laban bɛna kɛ kosɛbɛ kɛra bi anw sɔnna ka taa loi promulguée kɛra an tɛ critique wɛrɛ foyi kan mais kunun maa min ko k'a ka ɲi n'o ye ADEMA ye maa min ko k'a ka ɲi n'o ye RPM ye maa min ko k'a ka ɲi n'o ye TAPONU ye maa min ko k'a ka ɲi n'o ye parti nga da ko
pour la réussite de la transition. Puis on doit voir la déclaration que quoi il reçoit. Ouais. Good il reçoit là. Et puis donc on m'a son cas ici tout. Quand faut que tu t'attiras là. Nous ne querons pas parce que réunion querons ma masakate. Parti pas beaucoup ka takatoma. Parti to ka ko tuma ko te parti wa. Ko kuno okara baye chodi. En 91, Adama de créer un conseil de Tumbaou. Zéro conseiller. Parti bas, elle-même va créer parti bas. Elle-même créer un abonné Adama. Conseil de Tumbaou. Zéro conseiller. Aucun parti bas est parce qu'on l'a connu. Notre portable avec moi. Donc, agis-vous. Donc, on partit de pour la gâteau, la parti politique au maçon. Sur les 273 partis politiques, même les Malikons, donc on le maçon. Donc, si on a un parti, il y a un ministère de la document, on a un dit pour que Kadon, Johnny se gâte dans l'élection, pour que Kirajin ne se gâte. Oui, ici ou là. À Canada, à rapport 75 partis politiques, on laissera qu'à la condition remplie. 75 partis politiques. Sur les 273. Parce que nous, à forêt, nous avons un flyer, et nous avons un chef flyer. On a CV ou document qui est en train de document qui est en train de bara mi kan ka kɛ i ye kalan min kɛ ka taa niveau ka se ka dɔn nin baaraw kɛra a cogoya kɔnɔna na o nana ka na dɔn o ye dépouillement tɛ kuma min parti min bɛ condition remplie 75 partis politiques Gala taara ka fili ko issue bɛɛ ɲɛna parti 4 de gagnera cɛw ka yɔrɔ la ani muso ka yɔrɔ la 4 donc parti 8 de ta ça veut dire mɔgɔ 8 de ta o mɔgɔ 8 parti politique yɔrɔ la donc o de bɛna taa ani ka tɔn société civile la donc mɔgɔ 8 mɔgɔ a bɛ jɛn ni mɔgɔ 10 ani 14 donc société civile ma 4 ta donc n'o farala a kan non ma 6 ta n'o farala ka taa donc liste kan 8 kan o de bɛ taa di président ma donc mɔgɔ kan ka choisir la parti politique mɔgɔ ninnu ta ni cogo di cɛ 4 o cɛ 4 na tirage kɛra M5 mɔgɔ 2 b'a la n'o Jibril tagara ka parti o mɔgɔ 2 b'a la o mɔgɔ 1 ta musow la cɛw la Kajoge ale ka parti in ka taa dɔgɔ mɔgɔ 1 ta parti fitinin 2 wɛrɛ ta musow ta la ko se a kɛra ten ala mana ni dankɔrɔba kelen a ma n'a la alhamdulillah donc o de y'a to ko kutu yɛrɛ y'a fɔlɔ quoi donc bi o bɛ kule la yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ ka taa dɔn ko il se reconnaissent pas tant pis pour eux cɛ waati kan b'a fɔ n'a ma mɔ jamana in donc o fana ka ban parce que min don y'o de fɔ n ko maliyɛnw man kan ka parti politique bɛɛ lagosi a cɛnna a ma jɔ ye politikiw de kan ka dɔgɔ de bɛ ka dɔgɔ jamana de ye. et puis an ye ko dɔ lakɔlɔsi hali Mali bɔra ka plainte min da de contre la France an y'a ye k'a fɔ u ye preuve minnu fana yira an ma parti si ye min bɔra k'a fɔ fo n y'a fɔ yan ko ISR kelen de communiqué ISR ani est ce que yɛlɛma fana y'a kɛ. bon n kɔni min kɔni y'an ta ye. ko yɛlɛma fana y'a kɛ. donc Fane de y'a fɔ ko yɛlɛma y'a kɛ mais ne m'a ye fɔlɔ. Fane i ka émission i y'a se awɔ yala ne y'a fɔ ne kɔni ne ma yɛlɛma ta ye fɔlɔ mais il est important que ne k'a ye ne Fane y'a ye a ka ci ma mais parti kelen de kɔni ye communiqué kɛ n ka ISR anw de ye ka taa fɔ n ka ko nous sommes très fiers et nous soutenons le gouvernement pour ça parce que min don olu tɛ se k'a kɛ parce que min don bɛ visa nɔfɛ olu hakili la français parce que olu tɛ se ka kɛ min na olu tɛ se ka taa a ka gɛlɛn ne k'a dɔn fɔ ni ne y'a ye sinon k'a fɔ yɛlɛma bɛ se ka communiqué kɛ ka France condamné yɛlɛma ni France bɛ cogo min donc ale gɛlɛya ka taa fɔ n k'a ye ni n y'a ye o se ka je vais leur dire bravo et félicitations o fana ye jɔ dɔ mais donc o bɛ don i ma min ye n ka tɛ se k'a fɔ le moment m'a ye donc franchement je pense que réellement jamanadenw bɛɛ de kan ka bɔ n ka k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ kɛra nin an kan ka se ka dɔn an ka jamanaw soutenir an kan ka autorités soutenir mais parti politique ba tɛ yen Mali la min bɛ kule la ni l'ADEMA ni l'OFM ni les autres partis politiques olu sera ka communiqué kɛ parce que déjà pour que olu ka se ka na fanga la o b'a dɔn o nana cogo min pour que jamana in ka se ka ci o y'a ci cogo min o b'a dɔn ka taa o tɛ se ka communiqué o ye an kɔni ye ayiwa halisa kɔni an kɔni b'a dɔn k'a fɔ Mali ko in na n'aw ko ko Mali ko aw kan ka bɛn foyi tɛ jamana bɛn ni keleya bɔ
n'an bɛnna sisan an tuna min ye an ka jamana an faso ko la a bɛ sɔrɔ an ye donc an fara ɲɔgɔn kan don o don an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ an t'a yɛrɛ y'a kɔnɔ a y'aw yɛrɛ y'a kɔnɔ tuma min na a tiɲɛna o aw yɛrɛ k'a ka ɲi aw yɛrɛ ye jɔnkala fɔ ni mɔgɔ wɛrɛw nana n'aw t'aw yɛrɛ kɔnɔ a y'aw sigi aw ka mɔgɔw to yen bon n'u ko k'u yɛrɛ k'u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ donc maintenant u k'u sigi malidenw ka taa ni an ka taa ni faso baara ye u ka an lajɛ an ma wa u k'u dabɔ ko bɛ la sɔni dɔrɔn an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ sɔni an t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ n'i kɔnɔ aw bɛna aw yɛrɛ y'a kɔnɔ tuma jumɛn c'est trop dɛ ayiwa malidenw kɔni bɛ yan n b'a dɔn M5RF bɛ yan yɛrɛwolo de sur le rapport bɛ yan olu kɔni n b'a dɔn k'a fɔ u tɛna Mali to mɔgɔ si bolo tuguni k'a fɔ k'i b'a kɛ nɛmuruba ye ko k'a bisi ka tila k'a fara k'a lafili k'o fara maliden tɔw kan ayiwa n'u to an bɛ taa n'an ka barosenw ye sa an b'o de fɔ jamana in ala an ka sabali ayiwa barosen ta ko sabanan n hakili la naaninan de don vie chère ministre caman kɛlen k'i bolo ɲɛsin ministre yi ma dɛ non est ce que ministre yi bɛ se o bon jamana in ko kɛlɛ bɛ cogo min c'est que ministre min nana o sika dɔn ministre bɛ ɲɛmaaya la n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn a nana o nɔ ka sema mɔgɔw ka dɔn a nana o ka disposition de kɔnɔna na donc bi an bɛ yɔrɔ min maa tɛ se ka u ka olu bɛ ka fɔ u bɛ min représenter n'o ye sema ye a maaw ka taa ko bi n ka taa ko hakili la u b'o de représenter ka taa groupe in kɔnɔna na donc n'olu ma hakilina dɔw fɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'o bɛ se k'o tɛ se nka n'a y'a kɛ cogoya dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ k'an bɛ fɛn wɛrɛ de la mais comme autorité dɔ y'o ta ka taa ko k'a kɛ ɲɛmaa ye donc o ɲɛmaaya la an kɔni bɛ segin k'a lajɛ ka dɔn ko baara in kan ka kɛ cogo min mais gɛlɛya kɔni b'a la bi mais a fɔra ko commission baara dɔw kɛra ko commission dɔw bɛ yen o commission ninnu ka dɔn ko olu de bɛ baara kɛra pour que n ka prix ka se ka fixer mais prix min bɛ fixer la n ka tila gɛlɛya sɔrɔ la ka dɔn ko prix ninnu kɔnɔna na commerçant ka dɔn ko ani commerçant détaillant gɛlɛya caman bɛ yen sugu kɔnɔna na bi an tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min a ma se ka kɛ ten donc an hakilina na bi maliyɛnw kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman fɛ mais min don bɛɛ b'i ta de fɔ parce que k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ tɔw la k'i b'o fɔ n ka k'i ka jamana to n ka dɔn ko o ninnu ka dɔn sɛnɛ ka sa mais baaraw bɛ se ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na mais gɛlɛya caman bɛ yen ka kɛ jamana in kɔnɔna na parce que aujourd'hui le Mali n'an ko gɛlɛya tɛ yen an bɛ kuma lankolon de fɔ o ma gɛlɛya caman bɛ yen gɛlɛya in kɔnɔna na donc on n'arrive pas jusqu'à présent à trouver la solution concernant a tɛ se ka taa wari ta k'a di maaw ma ko ka exonération kɛ olu kana ko min ka di u ko b'a kɛ ka taa ko fɛn tɛ bɔ a la aw tɛ wari minɛ aw t'u don kaso la a ka gɛlɛn quoi donc il est important que an k'o fɔ donc ko in gɛlɛyalen don a gɛlɛyalen don a ka bɔ hakili ma ka bɔ k'a fɔ ko sukaro kɛra kilo kɛra 120 ye fan bɛɛ fɛ o y'a ye min bɛ bɔ kɔfɛ ka na Mali ta ko ye 100 ye mais an nana ye o dugusɛjɛ sugu ni dugusɛjɛ cɛ u tɛna gɛrɛ ka ko sukaro ko 10 farala kan et puis gouvernement min kɛla ko u ka hakili jagabɔ kɛ prix di ninnu kan comment tu dis que hali transport la u bɛ 20 ni 10 de farala sotrama passew ni fɛn passew kan o 20 ni 10 in gouvernement dun ka fɛngɛ la olu bɛ dɔrɔmɛ 2 de bɔ ou bien olu dɔrɔmɛ 2 fara kan kɛ mais n'i y'a jateminɛ yɔrɔ dɔw la prix bɛ ka yɛlɛ bɛɛ bɛ ka prix fixer min y'i diya tiɲɛ don ma dɔn ni maa min y'a dɔn tiɲɛ ko la ka ye nkalon tigɛ ka jamana bɛ se ka kɛ cogo dɔ la y'o fɔ n ko e bɛ mɔgɔ supporter cogo o cogo ni gɛlɛya bɛ yen a bɛ k'a yɛrɛ bolo donc olu de ɲɛmaa ye olu de bilalen don ka dɔn ko ka gérer u ka bɔ communication na u ka ɲɛfɔ maliyɛn ko yɛrɛ sɔrɔ mais n'o ma kɛ k'a fɔ bi n ka taa dɔn ko baara de kɛla n ka taa dɔn ko jamanadenw bɛ kule la jamanadenw bɛ fɛ ka min kɛ n ka taa dɔn ko ka se ka fa dun ka fa sɔrɔ donc o dun ka fa tɛ sɔrɔ la anw tɛ se ka mɔgɔ défend a nkalon na mais n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna la tile fila na fɛn caman bɛ fɔ la ministère de la sécurité yɛrɛ la a bɛ n ka to mɔgɔ jigi tigɛ jigi tigɛ n ka taa dɔn n t'a dɔn n'i y'a ye journaliw kɔnɔna na 22 septembre y'a sɛbɛn k'a fɔ plus de 24 milliards o ye marché dɔw di gré à gré société nga donc 4 duuru ma donc 7 milliards 5 milliards 3 milliards 1 milliard ko marché kɛcogo ko nɔgɔ ba
On tɛ se ka Mali kura ko kuma fɔ k'a fɔ ko sɛgɛn banna wari min kan ka kɛ ka sécurité dilan wari min kan ka kɛ ka policiers yɛrɛ dilan wari min kan ka kɛ ka matɔw san wari min kan ka kɛ ka motow san wari min kan ka kɛ ka mobili san k'a fɔ n ka k'a bɛ di suguru dɔw ma k'a bɛ di n ka teri dɔw de ma k'a bɛ di n ka gorobinɛ dɔw de ma k'a fɔ gorobinɛw bɛ wariw tununa yɔrɔ min il est important que le ministère de la sécurité à travers les services de renseignement maliens u ka bɔ u ka kuma fɔ Mali ye anw ma kɛlɛ kɛ pour que mɔgɔ ka na ministère la anw ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ ka na sécurité d'état anw ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ ka kɛ premier ministre anw ma kɛlɛ kɛ mɔgɔ ka kɛ président ka jamana wari suɲɛ il est important min bi kɛra ministre de la sécurité la min fɔlen don c'est un scandale Malien bɛ jigi tigɛ surtout maa min b'a ɲɛmaa la a tun dɔnna a tɛ se ka waati la k'a fɔ n ka tigɛ mɔgɔ jɛlen don bi mun de kɛlen don a ka département mun wari ko kuma de bɛ yen milliard dans 24 milliards. I k'a ɲɛfɔ joona. Il est important que les services de renseignement Modibo Konɛ ani ale u k'a ɲɛfɔ aw ye parce que la sécurité d'État c'est l'ensemble des secteurs. On enregistre là, si ça aussi il y a pas enregistré là. Modibo Konɛ il tɔgɔ man di le ko la. Le ministre de la sécurité il tɔgɔ man da ko la parce que a fɔra hali i bɔlen le ministère de la sécurité là et de b'a gérer là. Or homme de sécurité d'État fait qui va faire des business. Homme de sécurité d'État fait qui va s'enrichir. Homme de sécurité d'État là qui crée les conditions pour les Maliens la sécuriser. Donc, à vous le travail, à voir qu'à des fois. Personne, personne, je dis personne, pas de ce que j'ai n'a qu'à pour bloquer les Maliens, comme c'est calé. Marché au début de la tournée. Moi, on regarde dans l'état de l'eau et tout. Pas au début de la tournée. Chantage, tu es marché. Parce qu'on m'a fait un livre pour voir qu'elle est condamnée. A dit, nous y carré. A dit, n'a plus. Nous y carré, n'a pas gagné, n'a pas gagné, n'a pas gagné. Donc, tu me parles, car si tu as mis une jolie femme, pour que tu aies gagné. Allah Akbar. On va continuer. Les généraux ne sont pas venus là pour s'enrichir. On ne vient pas pour faire le business là. Il est important que nous sommes, surtout en campagne pour la population, à la question. Pour que tu me dises, comment mes mots là, c'est mes mots là, la chef de la vie à l'escalier. Mabo be on va aussi, néant. Les flagas de Paris, nous sommes tous sont milliardaires quand on a millions de francs. On a le temps de faire. On va voir mon ami. Marché au Bitagati Sungu, marché au Bitagati Théou, marché au Bitagati Aouéhema. Il est important qu'au ministère de la Sécurité. Folata tu kera kalmu tumbe tume ministère de la sécurité kera tume général tumbe para kera tume be ay mais fouille moi voilà vous ne pouvez pas être la solution et être le problème encore non. Donc le message doit être très clair pour qu'à part Fabien d'abord le peuple n'est pas dupe non il tourne le peuple Dieu va vous trahir. An yɛrɛ bɛ. An ka bɔ nɔgɔtɔ ya ko la mais département dɔ bɛ yen olu bɛ muso changer i n'a fɔ ko semisi o le de an ka na ka baara kɛ don o don npogotigini dɔ bɛ nommé yen don o don npogotigini dɔ bɛ bɔ yen le département le plus instable. An npogotigini. Don o don dɔ bɛ nommé don o don dɔ bɛ bɔ yen o mɛ baara ye aw bilala ka na ka jamana ba sortons de ces histoires pour k'an ka jamana lajɛ le peuple nous regarde il faut que message ka caw. Personne ne fera le chantage au peuple malien. Les clients ne vont pas nous faire chanter. Il y a des difficultés. Le peuple souffre. À l'intérieur, ils connaissent même pas le Mali. Au même Mali, au cas Mali d'ailleurs c'est où. Ils n'ont jamais fait l'ensemble des régions du Mali. Et pourtant, ils se disent responsables politiques, ils se disent dirigeants politiques, ils se disent ministres, ils se disent cadres de ce pays. En Cambodge, le peuple n'a fait que souffrir. Mahon a mis espoir à la vie de la ou espoir qu'à la vie de la pour que les gens ne passent pas. Mais c'est la sécurité là, il y a des choses
il y a des bruits jamais une semaine, sortez pour nous justifier. Parce que le peuple n'acceptera pas. Allez voir à Cagne. Des sociétés d'après eux qui ont été créées en mathématiques donc 2 ans, 3 ans, ils sont aujourd'hui, ils ont des marchés des milliards, 8 milliards, 10 milliards. Qu'est-ce que cela veut dire? Et après, marché gré à gré. Les marchés gré à gré, ça veut dire quoi? Condition de vie pour les marchés gré à gré. Au lieu d'être ouverture pour le prix, donc à ce cas-là, vous donnez déjà des business. Il est important que le ministère de la Sécurité, au Capo il est bon que Mondo, toi, et les institutions qui sont dans le ministère de la Sécurité là, que vous sortez pour nous dire ce qui se passe. On en a pour parachever notre coup d'État, pour parachever le combat, car vous allez vous réfléchir. Vous êtes venus pour prendre en compte les difficultés du pays. Vous êtes venus parce que le peuple souffre. Vous êtes considérés comme des libérateurs. Vous ne êtes pas considérés comme des problèmes. Les problèmes de le peuple endossera la responsabilité. Parce que personne ne tombera dans le chantage. On demande pour enrichir absolument. On demande pour enrichir la crise n'a pas mis pour qu'il y a des pays aujourd'hui. Le peuple continue à crier au destin de la essence, au destin de la parole. Sortez pour nous donner des explications. Nous avons ça à même pas dans la borosée là-bas. On a fait minalu punchara watu dola kafo dulu buka kita kafala. Macam ambil ujar kita tu tunggu juga lah ni jamana wari ka teranti. Anya kafo minalu punchara lah. Macam boleh faham faham nena. Anya kafo ira koko war hatu dokum solo lah watu dola. Awa amero jumani o minadin sisa. Anyo nyongerla diwa. Ou bien, aujourd'hui, nous pensons que la justice aujourd'hui toujours c'est ce que le peuple demande à sa justice, c'est de continuer à travailler et de nous rendre compte. D'abord, chaque précis, c'est ce qui se passe en Guinée. Mami kanga mi semaine kono wafo. Non, mais aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Mado veut venir à la jusqu'à présent, on ne sait même pas bébé. Aujourd'hui, fonctionnaire d'Obé, à la Oclé, qui a continué à parler, fonctionnaire d'Okangami, jusqu'à présent, on a travaillé de rien Camille. Bakabaka d'Obé, qui est là, Modo n'a pas de sang, Bara d'Obé, qui est là, ça va pas. Ni Modo Fona Camille, mais c'est même colonel d'autres appellent le téléphone à une Goli. Mon parent aussi doit s'assumer, ministre de la Justice. Ne dis parce que ton nom est dans l'évident. Il est important que je le fasse, que tu t'assumes, ni tu sais pas. Jusqu'à présent, les matériels là, j'ai confiance en toi, mais je commence à douter. Il faut qu'on clarifie. Parce que moi, je t'ai considéré comme l'espoir. Mais oui, il y en aura, parce que le peuple ne se reconnaît pas dans ça. Le peuple dit que, comme le signe de maintenant, mon pays, sur le plan international, mon les mandats d'arrêt international, à Tira, mon quelle explication vous pouvez donner aux gens? Mon mandat d'arrêt international a exécuté, a massacré exécuté est-ce qu'on pourra dénoncer qu'à un moment de Côte d'Ivoire au Canada? Pourquoi est-ce que l'accord qui a été signé sur le plan international, la Côte d'Ivoire a violé, ou d'autres pays ont violé, qu'à un prisonnier au Guinée? Pourquoi on a attaqué là? Ou on va complicité de quoi? Cette justice où tout le monde pense qu'on n'allait pas oublier là. Allez dans le point de départ là. On se retrouve pas là. On m'a dit on pourrait retrouver là. Ne donnez pas d'opportunité à des gens que vous critiquez pour cacher l'autre. Le changement que le peuple veut, le peuple marche. Les manières de l'extérieur que croient qu'à ce que le changement est possible, on m'a dit rien à la fois. Il est important que le travail se passe. Chaque ministre doit sortir. Chaque ministre doit exécuter. Les ministres sont incapables de faire ça. En tant que business là. Mami en sombre aussi, ne faisons pas seulement la promotion des officiers ou des militaires ou des amis. Nous donnons la chance à des bons cas qui sont capables de prendre la situation à main. Donc, oui, c'est que les Maliens ne sont pas fiers. On peut faire des caca. Oui, les cas y jouent. Mais c'est qu'à tromper. En tant que responsable politique, en tant que président de l'USR.
président de l'USR nous togo ambepa ambeta sesa yananga téléphone di ningali kala sana ga téléphone ki be kuma kele fara na da ba nga foli na da linka ta sibla ni na da kele ba cheki jere sek mo mi donga le 28 le 23 août anyali artiste d'Abel Kariatikeli ni muso ne a don très jeune ay façon da domaine Amadou Toumana Arbena de ko don akara tizedi akara no ko ni parce que arme be yake o de Kalia ani soroti kele to kele elle n'est pas l'artiste ka fo wata ko ngate me beka elle n'est pas l'artiste ka fa arme fe ngate me beka elle n'est pas l'artiste qui a fait jamana be fekate bendeka mais elle a prouvé à ta générosité aya ira aka dabela aya ira aka horonya la nya don de avec quartier Manila dans des conditions très difficiles aller à la ferme jeremaye horon jeremaye dambe jeremaye halala jambe jeremaye mba cɛ fo seku depuis Kulukoro ka fo ka tɔn ka ana muso o ye baara min kɛ parce que ni muso ko ka baara kɛ ni cɛ ma sɔn ka taa se ka kɛ o ye malo wɔɔrɔ 120 120 120 de 50 kilos k'a di fɛn fuma ko ka na taa a tobi ka tulu 120 5 litres k'a d'o savon n'o ye safunɛ carton 60 u y'o fara ɲɔgɔn kan k'a to mankan na dɔn ko se min b'ale ye a ka 30 ans a ye carrière min kɛ armée in ka taa ko min diya ale la armée b'ale wele ka bɛn depuis le nord kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a fɔ ko Jɛnɛba i ye dɔnkili min da o de bɛ courage donna a la n'an y'i ka dɔnkili lamɛn ka hali n'an bɛ fɛ ka kɛlɛ bila i kama an bɛ kɛlɛ de kɛ Jɛnɛba ka dɔn o kɔnɔna na o bonya Jɛnɛba taara n'i kɛ a y'a fɔ k'a fo k'an ka fo n'an ye hɔrɔnw fo n'an ye maabaw fo n'an ye danbetigiw fo n'an ye halalaw fo n'an ye karibaw fo sinon commerçant caman bɛ Mali kɔnɔ yan setigiba caman bɛ yen zon caman bɛ yen min ye jamana nafolo suɲɛ mais o tɛ kari ka kɛ a bɛ ko honneur de dignité les Maliens de leur sɔrɔ aussi nka tila nin na dɔw bɛ na wele kan mɛn o kan ka min kɛ an ka force armée de sécurité o kan k'o k'o ye mais wele bila caman ye se ni min ye n'i ye tɔgɔ bɛ di Mali armée ma i y'a di n ka taa k'a fɔ ko kɛ taa wari ta k'a bila a kunna i bɛ se ka wari di ka taa ka fɛnw san dumunifɛnw donc service social tɛ foyi kɛ n'a ye a b'a di mɔgɔw de ma donc k'o fo k'o barikada surtout école ta bɛna daminɛ a minɛnw école minɛnw surtout min ka a bɛ fɔ min ma ka denmisɛnnin ni cɛw faw n'o baw sara olu ka yɔrɔw bɛ yen pour que ka dɛmɛ ka se ka don k'aw fo Jɛnɛba i ni ka ko Jɛnɛba k'aw fo i ni cɛ k'a fɔ aw ni ce. Ayiwa n'o tɔgɔ an ka baro ɲininkali laban min na sɛbɛn fɛn min na o ye an ka premier ministre Choguel Obala Mayiga an y'a ye k'a fɔ nin waati la k'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ jagoya sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ de la kulen k'a minɛ k'a bila bɛrɛ la ye fɔlɔ. Ne bɛ dɔgɔnin Kasimi kɛlɛ la. A ka état bɛ cogo jumɛn na? Ne bɛ dɔgɔnin Kasimi kɛlɛ la. Kasimi Traoré 5 minutes de kolo. Non, Kasimi ye sɛbɛnni kɛ ko Choguel ye lafiya. K'a ye bakɛ la. Kasimi wele ko Kasimi. Kana to ka ne ko dɔn. Ko e ye mɔgɔ ba ye bɛɛ k'i lamɛn. Tant que ni information dɔ t'i bolo kana to ka di. Mais tiɲɛ na o don suba ye wele ka taga k'ale fili la. K'a fili la o ɲɔgɔn tɛ o. Information na dɔrɔn min dira ma. Donc a fana taara 5 minutes de kolo la. K'ama kana to ka information dɔ di i ni tɔw tɛ kelen Maliyɛnw dalen bɛ Kasimi la. Ni Maliyɛnw dalen b'i la manamana ko dɔw kana don a la. Ibrahim Boubacar Keïta ka mɔgɔ Bube ka mɔgɔ fanga binna a ma diya min ye min bɛ kɔfɛ Bobo Mulu ani Cɛna Bɛɛ olu ka mɔgɔ don ko n ka taa fo k'a ye ale fanga kɔrɔ mɔgɔ dɔw ko fo ka ye wa olu ka mɔgɔ an y'a ye u ka basiw de ani min b'o supporter ko dɔw yɛrɛ ko n ka taa ko Choguel sa ne ko bɛɛ bɛ sa mais fɛn min dabalima ye minɛ jamana min kɔnɔ hakili la hɔrɔnya tun bɛ yen danbe tun bɛ yen hinɛ tun bɛ yen mais n y'a jateminɛ ka nin waati bɔ na
Ibrahim Boubacar in n'a ma jamana kɔnɔ a ye danbe ban a ye halalaya don galama e bɛ se k'a faamuya cogo di fɔlɔ e k'a jateminɛ an ye denmisɛnninya waati ni maa banana kare kɔnɔ e ka jateminɛ kɛ bɛɛ bɛ taa fo n'a ma se ka taa misiri la cɛkɔrɔbaw bɛ taa fo ka dugawu k'a ye pour que a ka se ka kɛnɛ mais bi mɔgɔ de b'a ɲini ko mɔgɔ ka sa dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko hali bugu bɛ ka so min kɔnɔ k'a tun bɛ yen ka dɔn basa yɛrɛ k'a dalen b'o dilan dɔw ko k'a binna ko nin kɛra k'a bɛ sa komi olu fa tɛna sa komi olu ba tɛ sa komi olu yɛrɛ tɛ sa mais mɔgɔw y'a fɔ n'a ye den kolonkolon o bɛ jamana ci den lankolon denbayaw o bɛ kuma lankolon fɔ jamana n'a ma sa ka tafe bolo n'a ma sa ka kurusi jala a bɛ den lankolon n'a ye den ka lankolon o bɛ jamana la o ka girin Modibo ka kumakan président de la république Modibo ka taa i dalen min kɔ ka taa i min fɔ ka taa a bɛ tiɲɛ sigi bi maa bɛ maa ka saya souhaité juguya ka siriya o dɔ ɲɛ bɛ kulen bɛ ka Musa de ka saya k'o kɛ kaw ji min kɔrɔ ko kaw ji min tanyana a don sɔgɔmada fɛ ɲa kaw ji kelen saya an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina la yɔrɔ dɔw la o tɛ k'a fɔ k'an ye ɲɔgɔn jugu ye dɛ dɔ b'i ka fɔ cogo k'a delila k'a fɔ e yɛrɛ bolo ma taa dɔ kɔnɔ hali bi a fɔra ne terikɛ bɛ n lamɛnna Alu Badara Samake o don saya information di k'a fɔ ka taa ko n terikɛ artiste min ka di k'a banna n k'a ma ko n t'a sɛbɛn ka basi a ko n na cogo ɲɛ information di ma sincère k'a ma ko Alu saya man di ne k'a fɔ Alu mais o kɛra ka taa tigi yɛrɛ hali bi a tigi en tant que artiste a bɛ ne kɛlɛ la ko parce que ko ne y'a fɔ moi je comprends mais ne ma deli ka kɛ juguya parce que e ma deli ka politique kɛ e artiste de pourquoi n ka taa ne ni e ka tɛ gɛlɛya bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ foli lase hakilina dɔw di donc gɛlɛya dɔw bɛ yen ko mun bɛ yen i ye kuma min fɔ ko Ismaila Fane ko yɛlɛma y'a ka communiqué kɛ donc a y'a pɛrɛn a b'a fɛ ka rectifier i ye tiɲɛ fɔ Fane salamu aleykum an b'a ni sɔgɔma Fane an b'a awɔ Fane sama n fa fɔ plateau sanfɛ ka bɛ auditeur bɛɛ lajɛlen fo rapidement awɔ u bɛɛ tulo b'i la voilà n ka mercredi émission na awɔ i ye ɲininkali kɛ i ko i ye n tɔgɔ kelen dɔrɔn de ka parti mo ye communiqué kɛ Nations Unies ka ko kan awɔ a donc k'i ma n ko n'i ma fili n ko yɛlɛma fɛnɛ y'a kɛ i y'a fɔ ten voilà mais en réalité i ye yɛlɛma Amidou wele Amidou y'a confirmé ko effectivement kuma communiqué kɛ ok d'accord donc n ko a question ɲini kɛ malien bɛɛ lajɛlen fɛ n'Ala sɔnna parce que déjà u ka page kan effectivement Cécile attaqué min kɛra u ye o condamné bon o tora hakili la mais Ala ko cɛ a kɛra fili n bolo kan a kɛ to ɲini malien bɛɛ fɛ n'Ala sɔnna i ye maa min wele Fane ɲini cogo ka communiqué et en même temps n y'a commenté yɛrɛ page dɔ kan kosɛbɛ Fane i ye maa min wele a fɔ yɛlɛma na Hamidu kadiriya kɔnɔna la an bɛ ka leçon ta o kɛrɛfɛ merci adamaden ni i filila n'i ye kuma fɔ jama na o de kɔrɔ ye jama na k'a leçon ɲini i bɛ segin o de wɔɔrɔ ye vraiment n b'a fɔ Fane merci Fane a ye maa merci maa min wele o de ye Hamidu ye Amidou ne yɛlɛma kɔnɔ ne ninnu cogo bɛ mɔgɔ bonya parce que den min don a ladamulen don Amidou Dunbiya a ladamulen don a bɔlen don n'ale de bɛ émission kɛ a fa bɛ sigi k'a lamɛn Allahu akbar n'a y'a fɔ a fa fɔlɔ ma ma dɔn ko a ye kuma dɔ fɔ fa bɛ na ka taa fa b'a pété dɔ so ko min lamɔ ta n'i y'o den siya dɔw sɔrɔ i ka parti la ka dɔn ko i b'o bonya yɛlɛma bɛɛ lajɛlen bɛ den kelen bɛ bonya o y'a ye n dɔgɔnin don j'ai de respect et c'est de la considération pour lui donc awo ye nka ne mɔgɔ bɛ fɛ ka dɔn an bɛ se k'o ta awɔ a tigi da alo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min Bala Sissogo n b'a wele ka bɔ Mɛdini kura Bala Sissogo n bɛ n tɔgɔ fo que e
wa ni radio so tiya ni hawri bet lu bila ndiara ye ba ko nun to we e kasumwe a pambeka kasumwe malembe bulu fale mala parce mala dirido ya ya bo o e kilenye pana bo e mushemme bulo jara ka wakati ay système ko ka di cercle o ka e ka uma do ala ka hidina ka akila tuma jamana kono do se ka la fi ato non lo sono ko ne ka contribution merci kumbe IFR ke na subbe bet le village ici so amina Merci beaucoup. si so ngame min dokora ka be fo 29 74 78 radio fréquence ray ni ngale mi mo fa ka ke wala ka fo shigal bana kausa bigausa bigausa Tutone te. aha avec cuir ta ka dumuni ga Ay, sila bi yawo re. buye Ya ina da dama ka ko yawo ka na fala ka mu da. Parce que ma mi do tani. allo salam alaikum allo waalaikum salam warahmatullahi to ni jamu ga wala ka mami ikma kan ta ka bite ku ter bo fenna allo walo oui salam kante wa napoli ba fe o diaranye napoli be no to ko ne ba fe la pendo ko no to ko yana ebe ni ngali ke wayi na fin de proposer ay mbe proposition do de kai ya fo bismillah sadi ibaro anga population be oro mena bi problème anga population na ko ko ka to ni yani election ga ke yelema ka do anga population jigo la ko awa ale ka tel digara kante no to do ko ma fin fo sogol ka santé ko la de awo ko ça va mieux nous de c'est gaga Nya fa il va très bien. Il va très bien. Aujourd'hui on va voilà. Allô, salam alaikum. Quoi, ça va mieux, ça va très bien aujourd'hui. Il y a famille. Allô? Allô, bonjour. Moi, je t'en dis, j'en vais avec la famille. Ne va to Il t'en dit, j'en ne to Chef Fantamari. Ah, bismillah. voilà bon maintenant ne ga mai Ni ngal lo a proposition do. non ko bi do envers nous tout Hein? ne ko bi do envers nous tout ni on damela vraiment ko taté ça ne ba ka fait ma ko ne ka le ma tout go ga jamais donc abina tout ko ne schema de Anta famela ni ma do fry ka. Ni ete kuma ko sama do tala ko sobe de. Mo ni sira ni benye na dron akiba ya ni to lena am ni ban ba fu ni ma do mi ke dala ko dimina na kan do ba ko Donc na bina jiga ba kan numéro fo. voilà Iba kan numéro ta. maka numéro ari tri Ah wala la sona. ta ta straka anga tenge de manga de manan de Merci. na Na. Ambi fo. Aywa ambe Mustafa Banko Espagne. Mustafa Jara. awa assalamu alaikum warahmatullah Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Espagne ka ko robashite. ba shukri alhamdulillah bala ta Alhamdulillah. awira do ba Bo ambe la tan alhamdulillah basita na ambe la tan. alhamdulillah ala ko taye Awa ni ngal do bi fa ka ke wa bi proposition. bon mbe fe ka ni ko joni je Awa. yenda foli fo président ko To wa atle bila. et la patente Amina Sidibe. Aja. général bubula Bura kilo bila. la kanya kada Ya Rabbi. ne quand même ne kontana justice koro oui faut ka fenga minke anga jamana mo bi fada place ka ka te yorobina Awa. oui mo kondana no ka mo bena loi min taw kama ukana ke fonda la ide fa ka fa mo ka bara yoro donc o bena la hawja ta fa ko ni meke ka a fin ka tla ka ko mo don ka da Grefe. ko jija parce que andale do ala kuma mi mbora da ka waliya aka ke sévère ou ka c'est-à-dire loi doit être vraiment respectée à l'arrêt
u kana kɛ bolo fɛnɛ parce que anw ka faamaw bɛ segin kan anw ka baara de folo ye ka kuma dumuni ka tila ka mɔgɔw mana wulu nɔfɛ dɔrɔn u bɛ sigi kɔfɛ o b'a sɔrɔ jamanadenw b'u gariw nɔfɛ kuma min bɔr'u kan u ka a lawaleya sinon an bɛ tiɲɛ dɔ don ka segin an ma u ye fɛn fila min kɛ a kɛra sisako ye a kɛra fɛn wɛrɛ ye u ka fɛn wɛrɛ jateminɛ ni RSI tiɲɛna jamana tɛ jɔ fo ka hakili to o de la mara tiɲɛni de anw bila an bɛ fɛn o fɛn na kosɛbɛ nin de kun ye ne ka hakɛya ye n'Ala sɔnna Musafa an b'i fo n b'a fɔ ko ka waleɲuman dɔn o diyara an ye an bɛ merci an bɛ Espagnekaw bɛɛ fo Malien fɛn fɛn bɛ Espagne an b'u bɛɛ fo an bɛ Musa fo an bɛ fɔ tiɲɛ don u ye fɛn minnu fɔ u k'a waleya u kana dɔw mɔntɔmɔntɔ ten dɔrɔn k'a fɔ ka tila k'a bila kɛrɛfɛ donc an bɛ Musafa Jara an b'ale fo an bɛ mɔgɔ kelen ta ka sɔrɔ k'an balakaw ka foli kɛ ka taa Ami Sisoko Ami Keita k'a b'i fo kosɛbɛ a bɛ baara kɛ pour CPM na allo salamu aleykum walekum salam tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min Madu Fane ka bɔ Senu Madu Fane Senukaw baasi foyi t'o la awɔ bisimila n'i fo o diyara n ye ka nun tɔgɔ fo a ka faso jɔ ani a ka faso kanu na a tulo b'i la ka Bugula Ismail Samake ani Ismail Fane k'u bɛɛ fo i ka auditeurs cɛnimuso ka bɛɛ fo u bɛɛ tulo b'i la an b'a fɔ nun tɔgɔ ye k'a bɛ sira mun kan ko an jigi b'a ka tuna la a ka to nin sira in kan jamana ko mɔgɔ mana fɛn o fɛn kɛ jamana ko la i b'a kɛ i yɛrɛ de ye siga t'o la fɛn mun fɔra an ye a n'a b'a la ka min jira a ye mɔgɔ mun diya wa a ma mɔgɔ mun diya a b'a la ka min fɔ a b'a la ka hakilina de fɔ wa tiɲɛ de don jamana ko tɛ dɔwɛrɛ ye laadiriya kɔ ɲɛmɔgɔ ko tɛ dɔwɛrɛ fana ye laadiriya kɔ parce que an bɛ e de ta k'i bila ɲɛfɛ ka danaya de b'a kɛ quoi komi n'a fɔ mɔgɔ mun bɛ e wa k'i ka fisa n'o bɛɛ ye ou bien k'i bɛ kodɔn ka tɛmɛ o bɛɛ kan ou bien k'i kalannen don ka tɛmɛ o bɛɛ kan o tɛ danaya dɔ de b'a kɛ fo a ka to a ka danaya kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka maliyɛnw fana changer ala ka maliyɛnw changer ka bɔ mɔgɔ ko ani wariko la mais a fana ka an bɛ ɲininkali de k'a la gɛlɛya mun yɛrɛ bɛ an ka bi ale bɛ se ka solution jumɛn proposer mɔgɔ ninnu ye chère ko ye hali n'a ma kɛ a bɛɛ ye c'est-à-dire an mago bɛ mun na les premières nécessités n'o ye tulu malo ani sɔ ninnu an mago bɛ jɔ minnu na k'o dun pour que ka se ka ko wɛrɛw jateminɛ wagati nataw cɛ proposition min jumɛn b'ale bolo hakilina n'a ka mɔgɔ yɛrɛ fɛ k'a f'u ye n'u bɛ se k'an dɛmɛ n'o ye sinon tiɲɛ yɛrɛ la an ma da la n'u bɔra ka n'u tulo bɛ an ka kuma na mais an b'a dɔn ni ninnu ko a bɛ lamɛn quoi a ka fara faso jama kan ka proposition f'u ye pour que u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ sinon a ma nɔgɔn nin waati in na dɛ. a ma nɔgɔn. n'Ala sɔnna Fane a b'i jaabi sisan. merci beaucoup Fane. an bɛ Senukaw bɛɛ fo. an bɛ Senukaw bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramatɔ la ah oui je pense c'est bon comme ça le téléphone. parce que a bɛ min fɔ nka ni Ala sɔnna ne yɛrɛ b'a lajɛ la bi ma sini peut-être pour ka se ka ministre du commerce rencontrer ka échanger a fɛ a ka hakilina dɔw fɔ n ye parce que n ma fɛn dɔw faamuya. kosɛbɛ. parce que ne bɛ fɛ ka maa dɛmɛ cogo cogo il faut k'a ka ɲɔgɔn ye ka se ka kuma. donc ni Ala sɔnna bi ma sini n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n bɛ taa lundi k'a ye ni min bɔra a kɔnɔna na an b'o sira se ɲɔgɔn ma an ka kutuba nataw la ni Ala sɔnna donc n bɛ an bɛ an balakaw fo